sababu kan nɛgɛ kaɲa 8 sanga kelen an tana gosira an fɛ yan o waati kelen o filɛ nin an kɔrɔkɛ Bakari Kulubali Lofu ale ka moto la sɔgɔmada in na ka denbaya la o waati kelen kanbaw o filɛ nin Anunu Sila ale ka moto b'a la nin waati in na a ka denbaya la bɛɛ ye Maniburu dɔn kanbaw waati kelen fana sɔgɔmada in na o b'an ka kunnafoniw lase waati ye ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoni la Mokhtar Wane Mali premier ministre kunungu sere fana seli kɔfɛ a ye kunda kɔrɔbalikaw fɛ yen kan ale fɔlɔ dɔ sera kɔrɔbal jamana kan ka sanga Ahmed Bagayogo ka tasi bila o lahalaw o ma Mokhtar Wane ye lajɛrɛ min kɛ o dongo n'a bɛ tali kɛ parti politiques ka lahalaw ani Mali yɛrɛ politique kan ka taa sira min fɛ ɲɛmaa caman kɔni kumana u ye foli segin a ma kokura ka da ka ko ntogola baaraw taabolo ka ɲi Sénégal an b'a ladɔnniya k'a fɔ Ousmane Sonko kunungo a taara bɔ Kalifa Sall fɛ o min ni jalaki b'o nɔfɛ bi an b'a ladɔnniya k'a fɔ Kalifa Sall a ye to a dagayɔrɔ la ka welewele lase Sénégalikaw ma ko bɛna sababu don ko Ousmane Sonko ka nin waati ala ye a latigɛ ninnu faralen ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na o y'an ka bi donkubari ye min bɛna lase aw ma balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu dun kɛ ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma limanaw an bɛ hakili ɲinikaw fɛ ni ye communiqué an bɛna min kɔnɔ kuma lase aw ma Pathé Cissé ale n'a ka denbaya bɛ Zegua quartier Médine ala ma hinɛla Ablaye Kulubali n'a b'a fɔ k'Ablaye Boucher ka denbaya bɛ Zegua quartier Médine ala ma hinɛla Gawusu Sagara Tayaba terikɛ don o ka denbaya filɛ nin ye Zegua quartier Médine ala ma hinɛla Laji Kane Lajini ale ka denbaya bɛ Zegua Taba terikɛ don Bakari Kulubali Lofu Taba balimakɛ don Anunu Sila Taba balimakɛ don Sidi Mokhtar Damele Zegua chef de bureau don n'a ka denbaya douane bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye Maniburu bɛɛ lajɛlen gendarmerie police protection civile ani bɛɛ ye Maniburu bɛɛ Zegua ko dusukuntɔlen bɛ terisiraw ani balimasɔrɔ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya a ka dɔn k'a fɔ dɔw cakɛɲɔgɔn dɔw terikɛ dɔw tun ye Numujɔ Kulubali ye Numujɔ Kulubali ni bɛɛ tun b'a fɔ ma ko James ale ye James ka kalifa minɛ la kunu Sikaso k'a si to san 67 suturali ni ala sɔnna ma o bɛ kɛ bi lansara seli waati la a yɛrɛ ka denbaya la quartier Lafiyabugu an ka jɛ ka dugawu kɛ James ye ala ka hinɛ la ala ka a jigiyɔrɔ ɲa Dawuda Watara ni ale ye ala ma hinɛ la Lamsa Watara CMTM Lamsa o donkɛ don ko k'a lase Zegua n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma ale ka turanden dɔ tununa Thierry Bileman don turadeni a gere bɛ ka bɔ wa a gere min bɛ ka bɔ o yɛrɛkɛlen don a ɲɛkuru kana o finnen don a bɔra kabiri a bɛ tile dama labɔ bi k'a b'a ɲini ala ka jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ nimisi kofɔli turadeni a tununa Zegua kungo ani Jangolo dugu ni ɲɔgɔn cɛ o la k'a b'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni ala ka jɔn ɲuman min kɛra ni turadeni kofɔli ye fɛn ye i k'i jija k'a lase ale Dawuda Watara ma walima a bɛ se ka wele a ka téléphone numéro kan n'o ye 70 73 02 40 walima 82 90 74 22 walima a bɛ se ka Karim Sidibe yɛrɛ wele a ka numéro kan n'o ye 79 33 65 48
famel kunyo unne no fe ni tikaina mali kiweraula ambala dona ka fo Muktar Wan ale pangulu ta kunungo kikunda korwal ka Afrika Patrick Ashi ode absim la kunungo o fo danto wala pangulu dikene mbe abjanga o fo Paul Bui we absim la roko folo la koni ale ge ma folo o tasiblan bena kebi Ahmed Bakoyo na akanga ke palela bi plateau la wako jamana nyama chamanganga ye akene kan ambala dona ka fo ko Muktar Wan kontara o tamandla kuna sini sana kata ella jere minge no be talike yelema minganga do mali politique ko nasrawla mala dona ka fa dasra o ma ani mu la jere ke be tienda ma kunu o sat kala mala dona ka fa na manya ka fo mali kon se ko tiana mali den kilinkilina bela jere sigilimbe ka mi konombi fona bora politique mo konna no te be hakli konin ya labi kam mali kura o sigi yelema kura ka do politique nasrawla o hakilina min talen filɛ lajɛrɛ senfɛ dialogue national inclusive o ye jaabi min jira n'o y'a ye k'a fɔ ko ka yɛlɛma don a la mali parti politique k'a taara jɔ parti politique 200 ani 19 an bɛ lɛrɛ min na comme sisan o siratigɛ la ko a man ka kɛ o cogo la ten o parti politique 200 ni kɔ jamana kɔni torona a toron cogo la min kɛra o bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna a ka ɲi ka kɛ cogo jumɛn na sisan o de la a ye wele se parti politique ma ka tila ka jɛkulu dɔw wele o ni minnu hakilinaw jira ɲɔgɔn na o hakilina jira labanna min ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ sani sɔnni cɛ o bɛ na jɛkulu dɔ sigi comité stratégique walasa min bɛ ɲɛsin nin hakilina nin ma n'a y'a sɔrɔ parti politique a ka ca a kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na walima yɛlɛma jumɛn kan ka don a la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o da bɛna se o ma ɲinan san in na kalafili minnu bɛna kɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ni o ye kota minnu kan ka sara da bɛna se a bɛɛ lajɛlen ma a kɛra maire kundaw a kɛra député kundaw an b'a ladɔnniya k'a fɔ da bɛna se a bɛɛ lajɛlen ma ni siɲɛ in na ka da kan ko gɛlɛyaba bɛ mali la bi ka sanga kalafili ko olu halaw olu ma an sɔngo ntɛnɛn tɛmɛnen T-Site an b'a ladɔnniya k'a fɔ bingani waleya ye mali sɔrɔsiw sɔrɔ yen kunnafoni laban y'a jira k'a fɔ maa min tora a la mali sɔrɔsiw la k'a tɛ jɔ maa 11 bɔɲɔgɔnko la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunnafoni la chef d'état-major min ni ale bɛ sɔrɔsiw ka lahalaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale ni kunnafoni di o kunnafoni di siratigɛ la fɛn min ni o ye jadikɛla minnu nana bi nin yɔrɔ kofɔlen kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko min tora o maa min tora ye maa 7 o kunnafoni dira kunungo wulafɛ da yan fan ka sanga jɛlɛya min ni mali sɔrɔsiw ma ko b'o la o kunnafoni dira ni nasiraw la Farabugu bɛnbɛn ɲini ka kɛ ko la Farabugu a bɛ waati janbɔ fɔɲɔgɔnkɔ de bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ donsow jadisiw ani baganmaralaw o la an b'a ladɔnniya k'a fɔ a fɔɲɔgɔnkɔ kɛra sababu ye Asimu Goyita yɛrɛ kun ye pankuru ta waati tɛmɛnenw la ka taa Farabugu o taama sen fɛ a nana ye k'a fɔ mali sɔrɔsiw donna ye kaban o ye tiɲɛ ye nka nin ko tun bɛ kɛ cogo min na n'u kuma wɛrɛ kɔlɔsi a la a laban a tun bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka da kan an bɛ waati min na comme sisan ni a nana laban sigiɲɔgɔnko ma sɛnɛkɛlaw b'a la donsow b'a la baganmarala yɛrɛ b'a la n'i ma se o ko kɛcogo la n'i ma kunnadiya i bɛ jalaki sɔrɔ o siratigɛ la o tora o cogo de la fo laban in na tile 2 in na a nana ye k'a fɔ bɛn kɛra fɛn na bɛn min kɛra fɛn na ko blocus o kun ye ngara min fa ko a wulila a ka ca ala fɛ taa ka sigi ani maaw ka taa sanni kɛ o ɲɔgɔn cɛ cogo min Farabugu kun pamalen bɛ o min ma ko o sira o dayɛlɛnna a tile 2 in na Kɔrɔbarikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara bɛna jamana ɲɛmaa caman fara ɲɔgɔn kan bi min bɛ taa a sɔrɔ a yɛrɛ fɛ yen ka da kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ a yirala k'a fɔ jamana ɲɛmaa bɛ taa nin kɛnɛ kan Alpha Condé ale bɛ taa Roch-Marc Christian Kabore bɛ taa Ganakaw ka jamana ɲɛmaa Nana Akufo-Addo ale bɛ taa Gambikaw ka Guinée-Bissau ka jamana ɲɛmaa ale bɛ taa n'o ye Umar Sissoco Embalo ye ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ye a kɛnɛ kan ka fara gouvernement ɲɛmaa caman kan misali la Mali ta an b'a ladɔnniya k'a fɔ Muktar Wan bisimilalen kɔ kunungo ale y'a idama siɲɛ k'a jira Alassane Dramane Ouattara la k'a fɔ bandaw de y'ale ci Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka da kan ko ni ko kɔni ye kɔrɔbari sɔrɔ o ko kelen tɛmɛki t'a la o ye Mali sɔrɔ
o kɛnɛkɛrɛn ɲala an bɛ bagayo ka ko a gɛlɛyara kosɛbɛ nka ko tɛ bonya ala yɛrɛ kɔni ma na a duma ɲaka a kɛra ten Mukutari Wane y'a jira k'a fɔ ale kɔni nana de ka na o dɛmɛ k'a ka sanga foli kɛ Mali bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bandaw tɔgɔ la walasa kɔrɔbalikaw ka da la k'a fɔ ko min y'u sɔrɔ o ma o kelen sɔrɔ ɔ kɔrɔbalikaw fɛ yen tan an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabini nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ɔ ko tasibila a bɛna daminɛ a bɛ kɛ palais yɛrɛ soba dɔ kɔnɔ yen plateau la o siratigɛ la ko minisiri caman olu yɛrɛ kɔni fɛ Kɔrɔwari gouvernement a maa bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen ka fara maa welelen minnu walima maa minnu nana ka na dɛmɛ s'u ma o walasa u ka jɛ ka tasibila kɛ k'o bɛ kɛ bi sɔgɔmada in na fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 yan fan ma ɔ n'o kɛra bɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Bagayogo su o bɛna ta ka taa n'a ye an ɲɛma Alassane Dramane Ouattara dantɔgɔ la balontan terrain min bɛ yen o bɛna taa ka taa tasibila k'a ye ka da kan ni dɔnkilidalaw tun ka di kosɛbɛ o siratigɛ la dɔnkilidala caman ani an ɲɛmakaw ka fara Ahmed Bagayogo ani RHDP o maaw de bɛna bɔ ka taa kɛ seere ka tasibila kɛ Ahmed Bagayogo ye bi o kunnafoni kelen y'a jira k'a fɔ ni a tola ten fo ka taa se sini ma nɛgɛ kanɲɛ 19 waati 19h awɔ ka ca ala fɛ u bɛna su ta k'i tuna n'a ye sɛgɛla kan a b'a ladɔnniya k'a fɔ Worodugu o labɛnnen bɛ kosɛbɛ ka Ahmed Bagayogo ka suturali ni kunbɛn ka da ka ko Worodugu ka den kun don sɛgɛla ka den don min n'a tun man ka di kosɛbɛ o siratigɛ la k'u kɛlen bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɛn Ahmed Bagayogo tasibila min bɛna k'a ye ka kɛ basigi kɔnɔna na kana kɛ ni furukufuruku ye o kɔni o da ser'o ma ka da kan ko a kɛrɛfɛ kumadu ka ca kosɛbɛ nka ko faamuyali jɔnjɔn nana sisan walasa ka maaw la faamuya ɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ diɲɛ ɲɛ bɛ sɛgɛlakaw la bi o la ko a cɛman y'u ka fɛn kɛ fɛn min ni u bɛ taa ni Kɔrɔwari tɔgɔ ye a b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o wulikajɔ bɛ nin waati in na Kɔrɔwarikaw olu fɛ yen Ousmane Sonko Sénégal ale y'i senfa kununko ka taa se Khalifa Sall fɛ Khalifa Sall n'o yɛrɛ ye Macky Sall balimakɛ ye ɔ Macky Sall kɛlen bɛ k'o min don kaso la fo k'a condamné an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Ousmane Sonko taara bɔ a fɛ kunun a ye to a dagayɔrɔ la a bɛ yɔrɔ min a ye welewele da ko Ousmane Sonko kan dali diyara ye kosɛbɛ a tulo b'a bɛɛ lajɛlen na ko nka ko a bɛ min fɔ a ye a ka ca ala fɛ ko nin na kɛ ngaradabɔw ka bɔdaba ye o yɛrɛ kɔni bolo o siratigɛ la a ye wele se Sénégalikaw ma ko ka a lajɛ politique si tɛ yen bi maa ma n'i kun bɔ fo n'a nana kɛ Ousmane Sonko kelen ye ko n'o tɛ ni Macky Sall sɔmina maa min ma a bɛ kara wuli o la k'o kɛ a sago ye ale b'o bolo kan tan bi hali ɲɛmaa dɔ bɛ yen ale yɛrɛ min kun y'a jira k'a fɔ ale tɛ faransikaw ka lahala si fɛ o fana fɛn min ne Ousmane Sonko a taara bɔ o de fɛ tuma min na a taara ɲɛ da o kan a yɛrɛ ye kuma ta k'a jira k'a fɔ de ko ale ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na a y'i ka ni Faransi tɛ ɲɔgɔn na jamana marako sugu dɔ b'a la ko n'a kɛra ten maaw bɛ fitina k'a bila fɛn na o ni fɛn man ka se ɲɔgɔn ma ko Macky Sall ka marako juguya ani hakilina min b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2024 ale ye kan kelen min fɔ a dun k'a jija k'o bɔ a sira fɛ hali n'a tiɲa k'a fɔ a bɛ kɛ candidat k'a fɔ k'a bɛ kɛ candidat ye n'o bɔra min fɛ ko maa bɛɛ lajɛlen bɛ sigi k'o lajɛ n da dun tɛna kɛ candidat ye a k'a fɔ n tɛna kɛ candidat ye wa ko o kuma taara yɔrɔ min na o bɛ bila o yɔrɔ kelen na ko nka n'a tora nin cogo na olu bɛ waati di o waatiw tɛ tɛmɛ fiyewu o bɛ kulo bɔ a la n'a ma su mɛn a ka ca ala fɛ Ousmane Sonko ka kuma la fɛn min ye paro ye k'a b'o mɛn ka da kan k'o tɛna sigi abada ka Macky Sall lajɛ a bɛ ka jamana kɛ a sago ye cogo min na Congo Brazzaville ko tɔgɔ tɛ kelen nka bɛɛ lajɛlen ka so ɲɔgɔn na misali la Kɔrɔwarikaw fɛ yen o b'a fɔ min ma ko les virus n'o ye denmisɛnnin minnu bɛ drogue ta n'o mako bɛ adamaden fɛn fɛn na walima fagali tun ɲɛna foyi ye o ɲɔgɔnna bɛ Congo Brazzaville u b'a fɔ ale ma ko les bébés noirs an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu kɛlen bɛ ka kabako dama de kɛ adamadenw la Congo Brazzaville bi n'u ye hali ni telefɔni fitinin min bolo o telefɔni di ni o yɛrɛ hali o dilen kɔfɛ n'u nana ye k'a fɔ maa fa nege b'o la o bɛ minɛ k'e fa bese la bɛɛ ɲɛna k'a fɔ k'a bɛ kɛ dogo fana na ayi a bɛ kɛ kɛnɛjalan k'a bɛɛ ɲɛna o b'a tigɛ k'a bila o de nana kɛ dɔ la ala y'a kɛ ale kɔni ma se k'a bɔnɛ na bese kɛlen k'a tigɛ k'a bila o yɛrɛ hakili la k'a fɔ a sara o y'a ka telefɔni bɔ ka taa n'a ye o de kɔni ma sa bi in na ko a bɛ dɔgɔtɔrɔso la kɛnɛya ko o nasira olu la an bɛ ɲɔgɔn bila yan san'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an da sera babu ma kununko ni o bɛ tali kɛ fɛn dama la misali la Badara Sajala Kulubali sini ka jan morikɛ
a ye kunnafoni min d'a ma ni a ko k'an ka segin a kan o dun o ɲɛfɔli fana ka fisa bi an bɛ lɛri min na komi sisan san 2021 kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili min bɛ sen na ani jamana yɛrɛ bɛ taabolo min kan bi ko a janfa barika ka bon kosɛbɛ a dabali barika ka bon kosɛbɛ ale yɛrɛ ka kuma la ko i yɛrɛ kun i dalen bɛ jɔn jɔn na n'i ma kunnaja e yɛrɛ dalen b'a la ka da la cogo min na o maa fɔlɔ o sugu i danamaw de b'i janfa a janfa dun a bɛ se ka kɛ k'a bɛ kɛ dabali la a bɛ se ka kɛ donkɔnɔ la wa k'ale bɛ min fɔ a la o kunnafoni min n'ale y'o sɔrɔ ka da ka arajaba min ni bɛɛ lajɛlen bɛ ala deliw kɔnɔna na o fura ɲɛnama bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ arajaba de la o siratigɛ la ale kɛlen ko kalo kelen kɛ ɲɛɲinini na ka nana min nana so min dɔ a ma o de ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye o siratigɛ la kabiri kelen ale kɔni fɛla ye min ye bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la ɲinan ka da kan ko a ɲinan ko taabolo ka ca kosɛbɛ a janfa ka bon kosɛbɛ wa a janfa bonyaliba ko o bɛ dabali kunda donkɔnɔ kunda ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw o siratigɛ la k'a bɛ nin kunnafoni di bibi n'a yɛrɛ a ye fura dɔw bɔ k'o bila o nan'o bila arajo Wurayɛlɛ FM sababu la yan bi tan walasa sunkalo bɛna bɔ banajugu bɛ minnu na olu bɛ se ka lafiya cogo min na misali la furudimi kojugu bɛ maa min na yanni sunkalo ka bɔ furudimi fura bɛ arajo Wurayɛlɛ FM sababu la yan tan bi n'i nana a da ka di walasa i bɛ se ka ni ala sera k'ale kɛ sababu ye k'a ma ka furudimi nɔgɔya o ka se ka sun don Badara Sirajɛ Kulubali ko ale hakilina filɛ o siratigɛ la nin hakilina damadama de bɛ yen wa ale tɛna nin to a kɔnɔ k'a tɛ a fɔ fiyewu a kɛlen bɛ ka labɛn fana sabati dabali kunbɛnna kojugu kɛbaaw o kɛlen bɛ ka ŋana min fɛɛrɛ min tigɛ ni ala ma ko wɛrɛ kɛ ala ka si k'a tanga ko ale kɔni labɛnnen don ka nin bɛɛ lajɛlen kunbɛn walasa ale seko n'a damayɛrɛ ye min ye adamadenw o dɛmɛni na o de ye filɛ nin ye an fana bɛ ɲɔgɔn bila sɔgɔmada in na ne bɛ aw fo ka walimadɔn ka f'a ye n'ala ma ko wɛrɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kunnafoni kelen kelen ka waati wɛrɛ hakɛto b'o la dun Sala Mahamadu